يا وكل سبع عليك يا الله تعالى كلم بدك أو سجنا إليك كتي الله تعالى كلم بما يبلغ جل لبيرو إليك وبك يا الله تعالى دما يا أمة إكنا أمك فتنة جربنا مويه كفروا ما من كافر يرى الله يجافا لنا أمة يا أمة إكادو إتجتلي إدي على بن مساي على كي ومسامع كير بينما خبارورو والله لا دقلي كيرا لكم أو سلامويه نبي الله إبراهيم نان فمغورو لا دقلي من شجاي أبي ما دي من كيرا يرجو الله أن يبشر الله تعالى يبشر الدنيا الآخرة مي دون لبنيه مغو مي كودين كتا كافر كي تريه قالوا الله تعالى هو على تكتري اللي متكار لي كانوا مسؤول عن دبارة ورو أبسك به الله كما نقول مسا على بنا كنوندو بينكم أو سلاموشة أني موشة آديتم همنو يوجويا كمن كافروا لا على قديرون اللي سي مسايوكا وكرا مقام من النمكو سنة داسم مقام من النما على كراي أبو سفيان دي مسفرو أبو سفيان دي مسفرو لي داني فارا كراي أبو سفيان مينجي كراي دي مسفرو دي مسفرو يقول السلام يفاتو يكدا سلامون نفع النفع كراي دي مسفرو مينجي أقول ذاك الفعل لا يجد عنه أقول نينجي سوري ما تدي ننتجه amaga burangeva kafiru ka generali odumo to fulala grama Allahu akbar ala ya fa masae ina masado ala ta auslama bali kawo ma ufitriyama ma min ma au kala dinala kabni kafula ala ta balul fitriyama ma min ma ke sobu ye kaulabo aga du kono anta barru ala taw balika ga nya uluma ala taw balika ga tlin ka tawluma kadu Allah taala yibal maqsatin ala matlin ju kanu Allah imana ay ala baw bali kabo maud fatiriyama ma minu yaw kele aga dine kono u yawbo aga du kono wi on kora deme la yakhraji kuma awwadika ala ba o balaka aga to aga bishul la golu gauteriye magamo ni kafiru ngi teriye ko dum kulu lutige awwalimuna gara yara kuntu en baye ya umu mamnu limanara manami min mu'min musuna nauma muhajiratin yufasub lanu kadina kana aku jarabi folo ala de doni masai bi imani hinnu limaniya suran tawadal min la famtahinuhunna mumtahana adalan la la yujrabi kata musodu nusro mu'minin janjonjondu na kunte chekama wonna kunya dine rede koso aga na songu la sege ila al-gufar kata kafiruma o mu'minu musu makka hilunulu dagalembe kafiri chawye yele make ye hilluna nulu dagalemme muni muso nuye tunga ga kafiru so nafulla uye min do muso infuru fanayo seguma yelemonte alaykum hauma antagihuna aw silama wa kamun muso nuru tumami ataytumuna na muso nuso uga furu fana mi jasel kon daw silama uye bigal lame ولا تمسكوا أو سلامه كلام من نيجي نكافر مسو كفر جرويه كافر مسو كفر جرو مسو بيقول تسلي أبلا مسو يبيت شقوا كوكا تسلي يفرصا اسمع ويا كلي أجمعي إسني ويا جموي فرجرو يا سبادي شان مسوچه ني مسوفرو جورو صاحب دفل مي نيغو من كو نيبلا ويا كلي جورو كلن تيغرا اتوتلا فلاي نين لا فا كو نيبلا بتما فلات تيغرا اتوتلا كلي نين فلا بي باسك نين بكو في سبالون غون ني كو يبلا دورا بانا تسكي دوا بحرام ني فولا نيولي الله اكبر
wasalu ma aw silamaw ka fɛn ɲini kafiru fɛ aw ye ni silamɛkɛ muso murutira ka boli ka taa kafiru fɛ yen a ye mɔgɔ ci ka taa k'u ye wari min don muso in na k'u ko segin ma muso in jɛr'o kɔ aw k'a ta n'o tɛ i ye wari min bɔ u k'o segin o ma ma kafiru yɛrɛ fɛnɛ ka fɛn ɲini u yɛrɛ fɛnɛ ye wari min don ni silamɛ ni kafiri muso dɔ tubira sisan a ye silamɛya minɛ a bolila ka na silamɛw nana k'a tun bɛ kɛ silamɛ ye n'a sɔrɔ ni silamɛ don a banna a bɛ muso in minɛ aw fɛ yan ni kafiriw ko an ka muso ta a b'a fɔ a ka muso ti yan a ka wari de bi yan a ka muso ti yan a ka wari de bi yan a ye wari min bɔ a y'a fɔ wali yasalu ma kafiriw yɛrɛ fɛnɛ ka fɛn ɲini o ye wari min bɔ ka don muso ninnu na n filɛ ka min fɔ aw ye o kuma Allah nin de ala ka kiiri ye ala b'o kiiri tigɛ bayinakumaw ni ɲɔgɔn cɛ Allahu taala ala ye dɔɔni masa ye a ka kiiri bɛnnen don a ka baaraw rɔ ni fɛn nin taara ka aw silamɛw da kabini a furumuso i muso bolila ka bɔ i bolo ka taa kafiriw fɛ yen ka taa kafiriw sɛgɛrɛ a murutila ka taa ala de n'a kɛ fa kabini a taara jihadi kɛ a ye jihadi kɛ tuma min a ye ganimɛ sɔrɔ ni ganimɛ farala ɲɔgɔn kan sani ganimɛ ka tila a ka maaw sɔn maa minnu furumusow bolila ka taa kafiriw fɛ a y'olu sɔn fɛn ɲɔgɔn na ganimɛ la an fa b'o ye wari min kɛ ka muso ɲini a b'o ɲɔgɔn ta ganimɛ la fɔlɔ k'a di ko cɛ taa muso wɛrɛ ɲini ni ganimɛ sɔrɔla u bɛ ɲininkali kɛ jɔnniw bɛ yan n'olu musow murutila n'olu fɔra u b'u wele ka na n'u ye ka wari d'u ma o don olu ti a fɔ ala kɛlɛ ye ko ni muso taara ka sɔrɔ muso ma t'u fɛ. o ni yɔrɔ la sisan ni cɛ ma min tɛ cɛ ka bɔ ala ye kamalen dɔ bɛ kɛrɛfɛ y'a dɔn ko silamɛ don o bɛ bɛn ɲaga la kɔni o bɛ bɛn awɔ Allahu akbar silamɛ ye sira Alahu taala ɲɛ aw alladhi masami aw mu'minuna akra liman yalbaghi ni muslimi alamiye ya inna bima mami ya kal mu'minatu ni mu'min musulmi ni sigare daga kuma baya kima ala baya kuma ala nima Allah yushrikna babu ku ga fulanga boya ke billahi alai shay'an fu dingelena wala yasrifna ni babu ko bay'atu almu'minati na'am bay'atu almu'minati odini monu muso ya baya ka di kamiye ni mana ni ma ali chedo baya be keni ni fonde o tuma ibul gon den da za folo ya kana fulanga boya ke billahi ni Allah ta'ala shay'an fu dingelena o ekelenye wala yasrifna ni dona sabai kana joson kana joson kana jibbo saraka jibbo ni gani binya kana oke kana ta dono bonjiro abaya do ni tara bonjiro jina manu me darul de la yol de son abay kele wala yasrikna afa muso ye ku kana shuani ne wala yasnina alakala ko wala yafa fi da folo ni temana ko ma ni ma ta min fo isi di rolla kana fo ifo ni rolla en lugo ku ye shuani min fo mi ko an ma shuani ge ne che bakhliye abu war min ga kenna suma war be de do kunna na bora rapportement dal me kenega ma do ta gata na suma da fanai ko balawa ay la kala ko tala mata karata par war sara na yede ni min gon mege ka demi zono ngam saake o to shwani na yi ni ngane ni tunna iba ko ne ata o to play flanga boya ani shwani ni muso ya che shwan zo mbi se yi ga juru muso ka ni muso ya che shwe ni zo mi na jinu beda beda ka ala fe o bi se gi ne beda muso zonga na ba mi ma che shwe Allahu akbar wala yaznina afu yaku kana janaka wala yaqtulna kabe tama innahu kana tama yande akwai nabe yin ga awati ziniyal hurra أو تزني الحورة يلا حورة مسوية ربجنا يا كوا نيه أدون ما كافري مسوي نمبي نيولو مانجاي كويلا حورة مسوية ربجنا يا كوا
Allahu akbar. ولا يقتلن أولادهن. أيوة أفوه يكون كانوا دون فقا أسرك أنا رادهم فقا أقول ربيناهم صغارا فقتلتموهم كبارا أن عندهم جلمو اتلو كربالين فقا أيوة فعلا كلا أكا يمزوزنين أسكا أدنغ سارا بدر الدو كأكركسا بدر الدو كافا فقا بدر الدو عليه النبري أكركسا سارا مين بما أبو سبيا لكوية أبو سبيا لبسو أشاري فقرا أي أفا فقرا الدين فقرا أكركسا فقرا الذي وحشي بلا كامزة فقرا من كلب ودنا وحشي لشو الله أكبر. ياتينا أفوي أفمسو يكو كرننا ببوتان من قلنفيه يفترينه نبوتيه بين أيديهن ونيكون لنا لا أرجلهن أنو سنقر لا ولا يأتينك. أي جماعي تاني فايني بيتمي إبا كرودوها كرو فايني دمجرون كتمي إبي شافي كسورتك بوي شافي كتانا سو ibi so ibi den de kamale fe ye konota israna ko be da bange itala chaitru la shugu bana edella onna ni ya mafoki kormado indana chaitru ma sege sege ke gilni gante la kana sabo min me nyamna ale ni muso tara kojela ni na abili sibrawo kila atasi ma abada kalau kalian, itu sih lah, tidak ada rajin lah, mana bisa rasa mana? Awak, itu kira. Ini ni kalau cakap ni usaha ni begini ngeradi. Allah, la ilaha illallah. Muso nyesile dore. Mami bala ta donga foki botoye. Allahu akbar. Wala yasinaka afa muso yugo gari kai amarukan so fi marufin man jalilla. Nimai jumaye. Uka tu choko. Nimai jumaye. Mimma sara muso bi kloba mi ko kloba e ka toyi. Lodlo faram nge ko e ko toyi. Ubu shika mi nge ko e ko toyi. Ubu ga juro fara mi nge ko e ko toyi. Ubu nyeda washili mi nge ko e ko toyi. Sabayo hunna ni ni fo muso ye no so na ga baya kuma. La ega ya fanyini alafe lahunna uye. Inna Allah ta'ala ghafurun alayya famasai rahimun ina masado ya ayyuhalladhina min kede kira iskidende safakulu sanfɛ safakulu sanfɛ muso nalenbɛ o gurupu sigilenbɛ bɛɛ namaru baari dugumala cɛ muso min nana birifin musuwari de b'ala kɛra bolo a ye musuwari de se namaru ma i b'i bolo dɔ n'i y'i bolo jara se namaru bɛ musuwari in salo i bolo kɔnɔ o de kɛra baya ye baya o de ye silamɛya plateforme da ye silamɛkɛ bolo nin y'i dontɔ de ye diinɛ la i bɛna baya kɛ kira min fɛ nin bɛna don i ka diinɛ la a bɛna kɛ silamɛ ye a saniyara ka bɔ kafiriya la a bɛna kɛ muminun dɔ ye o tuma na kan kira tun kan k'i bolo di mɔgɔ ma a tun b'a bolo di muso ninnu ma ala kɛra bolo ma di wa dɛ muso 400 ni muso 50 bolo ma di kelen si ma نبغى أول ما يجب على المكلف تسير إيمانه يسلم دمه يسل دمنه يفاجنا يدم سما يسل دمنه يفاجنا يدم سما يفابسلي تشوفون يدون يبسلي تشوفون يترى تسلي فقط يشيس سانتان سليما نيسو سورة درون يبتي كودرون فوي تيما ابن سيباب يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله من تسير إيمانه n'a sɔrɔ ni don na ni to don ni ye ɲalen kura don sa i bɛna don silamɛya la i bɛ se maa de fɛ yen n'i nana k'i b'a fɔ ko kɛ t'i ko fɔlɔ min ko ka na i bɛna i bolo ja
kibra bislamiyya la ni bulu jaluba bulu de wa ba ashhadu yira ba ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la qurabini o yiduni islamiyya la ba ya wara be min toye kum sallallahu alaihi mu'minin ala kira ni sabawna na ko bina maga o bina umura de ka o mana kala kama ko ni kalama wuli kalan na wajibiya kala sego kadi mo ye fa ga referendum nge referendum de ba ya ni ma ga kura bina fi kira fasile sabo ye ba ke sen umar ye ubulo bolo wala kala ba ke sen abagari ubulo bolo wala kala bulo ubida ba ko jumen ke sen abagari no buka sala ni to en bi de ibe ke ibe kala min tambi de mal ya fam odi baya ni islam de dro ni bal ko ya dro be sirita dro kan isigi yere ni isigi dro ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu abana abana jme abulu ko ke pomo yemi fu ifado bo babo woni ete si yudi sa mu me fenga ya sa ndi do ngaya sa yira afali bi dala bana woni to wiye fu do si lebe ni ndo ma tawe ma mo shi mo ko wuli ka ta ma ora kele ka ya rabbi ala ka kila ma ga rane bunya bulo anya ina ala fa ni qur'an barkai Allahu akbar mata ya ummu ما من ولي ماني يرى تتولوا قوما أكرزوا بيش مولك وكوتريه وجب الله على فرنا عليهم ما من منكرون يهودية وياكنا يهودية قاتريه قرية يسوع باتي يهودية جيلات يرى من الآخرة الله رب رجلا هنا كشوا مي يهيس الكفار مكافروا جيلات يرى من أسرار القبور قبر كرمغولا باسوق قد آيه أنغسا من ما هو aya to ga baka bara buro ko aya jige ko aya mbol de kunga Allahu akbar suratul safi ya sabu ko bosoray mahaba ne sabago bosuranye ma ngadu wala madina kadu 14 ayatan nan be suray ngono aya kalanda min Allah taala to bergamay yende ballo bolendi Allah taala arrahim la rayna kala lendi do kembele jeni subhanallahi foge lillahi alay kembe tangololum lala kembe subhanallahi foge alay kembe duma kololum lala ala alli arabul masai akiri be ma gabaro min tani ga sim chaman kunyi kado subhanallahi karabuida karabuida fi samin wakati be ana nafafun subhanallah الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مين أنا بايدا فيو الله أكبر يا أمه ما من اللي ما نيرا نباو إننا مغصو تقولون ما ناك فهم فأدلا لا تفعلون ناك فهم ولي إسلامك كم في الدلا imse men ke make hali idde ni bita suguro ni ko mana mul ni samima ni mul mana abasile ka faraga ngalonga awa ko sey mana ta sey batuma sey mana fendi ma ma ko de zoni ma afoko awa na mako ni telefon sa min na ka su lo lo ni dibitan na zo chama da zuro ba min firma sai ya lugoro on tewa ibo do sama no kare bo ibo ngalo na ni mana no ibo ngalo na ni ka muso ni ne ba do ni man ne ga ka sai abe ado ai kana fa ko idala ta minge ni ya fa dia ka ko million gele di ma ni yo fa di mo so ni roka ni ma so ga sa do ke ba be ni ngala ma ka ho ka do o probanu yo ya va mia o probanu yo ala tiru te mana kan fo
caman bɛ yen n'i y'a fɔ ko nin b'i bolo n'a taara ni muso n'a ma sɔrɔ muso b'a furu sa a ye muso furu bɛ sa yɛrɛ a caman bɛ yen min fɔ n'o sɔrɔ muso furu bɛ sa Allahu akbar an ka taa an ka walanda ka ca ɲɛ kabura a bonyana مقتا tigɛnzonya ye عند ala الله yɔrɔ an taqulu ma a ka fɛn fɔ a da la لا تفعلون a ka fɛn min baara kɛ إن الله a ka dɔn Allahu taala يحب الذين ala bɛ maaw kanu a bɛ maaw bonya يقاتلون maa minnu bɛ jihadi kɛ في سبيله ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ safa safa كأنهم i mana mun minnu jɔlen ye a بنيان bɛ k'i ɲɛna komi kuku jɔlen don marifin min biriki sɔri-sɔri bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ e ka wagati ko suma قال موسى nabilayi musa ko a ka maaw ma ya qawmi an ka mɔgɔw لما mun kosɔn tuuzunani n'aw bɛ ne tɔɔrɔ وقد تعلمون walayi aw b'a dɔn ani ka fɔ ni musa رسول ne الله ye ala ka ciden ye إليكم ka da aw ma فلما mana min زاغوا ne bani siralakaw jɛngɛna أزاغ الله قلوبهم ala yɛrɛ fana y'o dusukun jɛngɛ والله Allahu taala لا يهدي القوم ala tɛ maaw kana الفاسقين maa minnu kɛra bɔbaga ye diinɛ la e ka wagati ko suma قال عيسى ni isa ko ابن ni ye مريم mariyama den ye يا بني إسرائيل y'aw bani siralakaw إنني ne isa rasulullah ne ye ala ka ciden ye إليكم ka taa aw ma مصدقا ne ye siɲɛtigɛlibaga ye لما kitabu ye بين يدي kitabu min kɔnɛ ni ye من التوراة kabini tawureta la ومبشرا o bɛɛ bannen kɔ ne bɛ aw nisɔndiya birasulin ni ciden dɔ ye يأتي ciden kɛ in bɛna min ba'diya ni isa tɛmɛnen kɔ اسمه ciden kɛ in tɔgɔ ahmadu nabila isa de ye ala kira tɔgɔ fɔ fɔlɔ sani k'a na a tɔgɔ ye ahmadu فلما tumana min جاءهم ni ahmadu in nan'u ma بالبينات ni dalilu jɛlenw ye u ko hada ni fɛn min nalen filɛ كثير nin ye kɔrɔtɛ de ye دين min bangenen bɛ ومن ne bɛ ɲininka jeli don أظلم n'o tigila maa ka tɔɲɔni tɛmɛnen bɛ ممن maa ka tɔɲɔni kan افترى ni كذبا maa min ye nkalon tigɛ alayi ka da alahu taala la ni ko ko den bɛ ala fɛ walima ni ko bolo ye ala jɛ ɲɔgɔn ye وهو ka sɔrɔ a tigila maa o يدعى bɛ k'a tigi wele ila islam ka taa silamɛya ma والله ala لا يهدي القوم ala tɛ maaw kana a zalimi ka maa minnu kɛra yɛrɛkun tɔɲɔnibagaw ye يريدون ka kafiriw b'a laɲini يطفئوا نور الله k'u bɛ fagali kɛ نور الله ala ka limaniya n'a ka sariya nɔrɔ la بأفواههم n'o dabaraw ye والله ala dun mutimun nurahu ala y'i kɛlɛ k'a b'a ka nɔrɔ dafa ولو كره الكافرون hali ni kafiriw y'o kɔn o bɛ kɛ هو ala الذي ale de ye masa ye أرسل رسوله a y'a ka ciden muhamadu ci بالهدى ni kanan sira ye ودين a الحق y'a ci ni tiɲɛ diinɛ ye ليظهره mɔgɔ sɔrɔ a bɛna diinɛ in bange ala diinɛ tɔw kan kolihi diinɛ bɛɛ lajɛlen ولو كره hali ni المشركون filankafow y'o kɔn o bɛ kɛ يا أيها الذين y'aw mɔgɔw آمنوا maa minnu limaniyara ألا أدلكم yala ne k'aw kana ala tijaratin ka bɛ jagokɛ kan تنجيكم jagofɛn min b'aw kisi من عذاب ka bɔ lasaba tɔɔrɔ ma أليم lasa min bɛ maa dimi تؤمنون a kɛra komi ko hɔn k'o fɔ an y'a k'u ma tuuminuna n'aw ka limaniya بالله ni ala ye ورسوله a ka limaniya n'a ka kira ye وتجاهدون a ka jihadi kɛ في سبيل الله ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ بأموالكم n'a ka nafolow ye وأنفسكم a n'aw yɛrɛkun ye ذلكم ka jihadi kɛ n'aw ka nafolo n'aw yɛrɛkun ye o de hɛrɛlen bɛ lakum aw ye nkontum n'aw kɛra n'aw b'a dɔn ko hɛrɛ no a y'o kɛ يغفر n'a y'o kɛ ala na yafa lakum aw ma a ذنوبكم ka jurumu bɛɛ lajɛlen na n'o kɛra ala na aw ladon jannatin aljinɛforow kɔnɔ تجري الأنهار kɔfolow bɛ boli min tahtiha aljinɛforo minnu jukɔrɔ ومساكن a bɛna aw sigi sigiyɔrɔ la طيبة min ye sigiyɔrɔ duman ye في جنات عدن ni sigili kɛ aljinɛforow kɔnɔ ذلك ka sigili kɛ aljinɛforo sɔrɔ ka sɔrɔ a kɔnɔ الفوز o de ye niyɔrɔba sɔrɔ ye العظيم min ka bɔ وأخرى ala bɛna aw sɔn nɛɛma wɛrɛ la تحبونها aw b'o nɛɛma kanu kosɛbɛ kosɛbɛ نصر wallahi dawuda e b'o nɛɛma fɛ wallahi ba tarawele e b'o nɛɛma fɛ baja sile e b'o nɛɛma fɛ buru e b'o fɛ wallahi ba abdulayi min an bɛɛ lajɛlen fa a b'o fɛ o ye jumɛn ye نصر dɛmɛ min allah dɛmɛ min bɛna adamaden ma n'o bɛ bɔ ala yɔrɔ وفتح ani fatihu min bɛna kɛ adamaden sigilen ye min ka surun i la فبشر المؤمنين ayi nin dɔrɔn don ni fila don nasiru min allah dɛmɛ ka n'i ma i bɛ kamana gan kɔnɔ nin denba di muso caman ne bolo ne bɛ balo kɛ cogo di sa i sigi
sigilen bɛ dɔ fɛn min b'o balo nɔgɔya na n'o di sigilen ma i b'o la i bɛ kabada gɔn na halisa a nafatuba den k'i ye i y'a k'i bɛ nin ta karin di yan i mana o tɛ i b'a sɔrɔ 100 bila o nɔrɔ i bɛ kelen ta ka bɔ a bɛ 100 bila o nɔrɔ i bɛ 100 ta ka bɔ a bɛ 20 bila o nɔrɔ i bɛ 20 ta ka bɔ a bɛ 10 bila o nɔrɔ a tɛ ban ɲinɛ fɛ a tɛ ban bila ala fɛ e tɛ ban tali la ala tɛ ban bilali la fɛn jumɛn ka di ka nin bɔ n'i ka mɔmini dɔ ne bɛ d'i ma dɛ o bɛ siri mɔmini ya muhamadu e ka mɔminiw nisɔndiya ko y'ala ka dɛmɛ ni n ka fatiw bɛ n'u ma يا أيها الذين aw ye taa filɛ nin ye mɔmini ye sa i b'i ja wɔɔrɔ in ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la an tu'mina billah malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi ni wɔɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la i dalen bɛ ala la i dalen bɛ ala kira la i tɛ dera i tɛ fɛn b'a la kira ma fiyewu a tɛ fɔ a ma ɲɛna kitabu bɛɛ i dalen b'a bɛɛ la malika bɛɛ i dalen b'a bɛɛ la alikiyama don i dalen b'o la o tɛmɛnen bannen ko latigɛ i dalen b'o la ka fɔ bɔra ala de yɔrɔ i b'a sɔrɔ naani dɔ bɛ da o la nka fila b'a jɛ fa a wɔɔrɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la Allahu akbar يا أيها الذين ya o mɔgɔw آمنوا maa minnu limaniyara muminu aw ka kɛ ansaaran dɛmɛbagaw ye lillahi Allahu taala y'a n'a ka diinɛ ye كما ba tarawele ala dɛmɛ dɛ Dawuda a ye ala dɛmɛ i b'a dɛmɛ ni min a ye dɔɔni min d'i ma bɛ min don ala la fo mɔgɔw ye o de ɲininen b'i fɛ nin tɛ ala dɛmɛ ni ye i n'a fɔ cogo min أهلك ni Isa ko ابن مريم ni ye Mariyama den ye الحواريين a ko hawariyinaw ma من jeni do أنصاري dɛmɛbaga ye إلى الله ka Allahu taala ka diinɛ dɛmɛ ɲɔgɔn قال الحواريون hawariyinaw k'a ma نحن أنصار الله anw y'ala dɛmɛbagaw ye فآمنت طائفة o kɛlen jamakulu limaniyara من بني إسرائيل bani Israɛlakaw la وكفرت طائفة jamakulu kafiriyara فأيدنا الذين anw masa ye maaw sɛmɛntiya آمنوا maa minnu limaniyara على عدوهم anw sɛmɛntiya o juguw kan فأصبحوا mu minnu labana ظاهرين. baga ye kafiriw la ni ala ka dɛmɛ ye سورة الجمعة ni juma ko bɔ suran ye مدنية madina ka don 11 aya tan ni kelen de bɛ sura in kɔnɔ بسم الله an ye kalan labɛn ni Allahu taala tɔgɔ barika ma ye الرحمن n ye nema lɔbɔlɛntigi Allahu taala ye Arrahim. ni baara ɲini kɛrɛkɛrɛlɛntigi don سبح ما fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ suwan lɛfɔ kɛ لله Allahu taala ye في fɛn bɛ السماوات sankolo 7 kɔnɔ وما fɛn bɛ suwan lɛfɔ kɛ ala في ye الأرض fɛn bɛ dugumakolo 7 kɔnɔ الملك ala de ye masakɛ ye القدوس ale ka sanu ale العزيز de ye yagalabuli masa ye الحكيم ala kiri bɛn n'o ka baara wa ni ma ala dɔn الذي ale de ye masa ye بعث رسولا a ye ciden ci في أميين kunfin cɛrɔ منهم ka ciden bɔra u yɛrɛ la يتلو آياته ciden muhamadi bɛ kalan kɛ ala ka ayaw la عليهم kunfin ninnu kan a ويزكيهم b'u lasanuya ka bɔ filankafɔya la ويعلمهم a b'u ladɔnniya Alkitaaba kuranɛ la والحكمة ani kiri dɔnni b'a kɔnɔ وإن i k'a dɔn ka kafiru olu كانوا tun kɛra من قبل ka ciden nali ɲɛ لفي ضلال olu tun bɛ fili rɔ مبين fili min n'o bangenen bɛ وآخرين jamakulu wɛrɛw bɛ yen منهم kabini kunfin ninnu olu bɛna ninnu kɔfɛ لما يلقوا olu ma digi ɲɔgɔnya fɔlɔ بهم ni fɔlɔ mɔgɔ ninnu ye وهو ni ma Allahu taala dɔn العزيز ale ye yagalabali masa ye الحكيم hakili bɛ minnu bɛna kɔfɛ o y'anw ye kuranɛ bɛ jigin don anw tɛ yen minnu bɛ yen o y'a lamɛn anw ye kuranɛ ye an y'a kalan an ye kuranɛ kɔrɔ o y'an kalan la an y'a dɔn an tugura ala kɔfɛ an y'an denw fara ɲɔgɔn kan k'an jɛɲɔgɔnw fara ɲɔgɔn kan an bɛ k'a ɲɛfɔ a bɛ ko minnu sigilen bɛ ala kɛra kɛrɛfɛ o don n'u bɛ a fɔ an n'u bɛɛ lajɛlen kan k'an yɛrɛ baraji ka bon n'u ye Allahu akbar zalika n filɛ ka min f'i ye فضل الله nin de ala ka fusamantiya ye يؤتيه a من bɛ nin di maa ma yashaa ni maa min y'a ja والله ala ذو الفضل ale de fusamantiya dunke العظيم fusamantiya min n'o ka bɔ مثل الذين maaw misali حملوا التوراة o ye tawureta tali doni da maa minnu kun ثم o tɛmɛnen kɔ لم يعملوها ta ka baara kɛ n'a ye كمثل الحمير o ni fali misali de ka kan يعمل أسفارا ni fali kelen bɛ ka gafew donna a kɔrɔ بئس مثل القوم asfar gafew asfar o ye kɔgɔ faradaw fara dalen filɛ fari kɔra bɛ taa n'a ye sugu la a tɛ kelen sɔrɔ a la k'o nɔ
النجيب بالا تاسرو إن الذين يا أمه قالوا ما من غير يهودي أوي إن زعمتم نولا كنا كما هم أوي أنكم لا أو أولياء الله بيسوي لله الله تعالى من دون الناس ما تون ينتهى فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قال يا محمد إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب وشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا nishatu odoto nan izai aro kam kan ba kono anda wasila abena ka barado Allahu akbar krai ay sangelenge ma Madina admaka farrasil duru dirama shuni juma dirama shu anana farra duru sili ay sangelenge ko ke amma juma shili ida boka ida juma ka نمي ولد هذا جمعة سليمة جمعة دونا لا شرطو دفر فصاوي إلى ذكر الله أشارتي دوبا أشارتي جمعة شاما مين بسكاية ديفانسي تال جمعة من كان بي أكاسر هورون غتشاني جوين أشارتي دوليا dugu sigi baye ni sigi fe non na juma wajibi yalen da ale ka juma wajibi ye sigi baye ne ka aw fe ay juma dugu sa ambe juma to law sifla rete tuba sigira bugu ta jeli be tuba la tuba ka obia akachade abuza kacha vije kitamando akelente ni juwa tunamina ni juma sela minu naga suru kilo saba wala bina sele minu na yo kaje tuna buga sel fana sele ma biya ma buga sele dan ba kalima ka rabbe ko ma buga sele sura ka yiba sele ma de juma sele ko sele ukunden ni so salatu wa ni bo sara dura bana juma bi raka bima Allahu akbar kumana mi kuliyati salatu yesili gatla fantashiru aw kachari fil ardi kuluka wartahu aw kebenye ni fadillahi Allah ta'ala ka usman di Allah wadhkurullah ay Allah ta'ala kusma kathira ya Allah la'allakum tuflihun aw nakishi wa idha ni almami joye dura tebba ka sili juma silmi mawya na sili juma ni da sili brazil juma chamba bo ko da ya awal mamun sege ako lu fani awdo de ani du ya yu klabe fali be sanga ci goro ta ko duwa ga bamana na anga madhab masama ماذا يرد أنتي بلا لام سامع التماسما نياك درجة مشينا نياك بونغانا ابنك فلكانا نياك ولا ابنك كربوركانا أبدو نياك درجة مشينا الله أكبر إذا تمامي رأوا تجارة نو يجبرنا توي أو لاوان
walima n'o ye dunufɔkan mɛn infaqu o bɛ cɛrin ka bɔ misiri kɔnɔ ilayha ka taa dunufɔ yɔrɔ ni jagofɛn in sanni ma wa tarakuka u bɛ taa k'i ye Muhamadu jɔlen to i jɔlen bɛ kɛ kutuba la n ko donna Madinɛ balo banna dugu kɔnɔ sɛnɛ taalen bɛ masani sisan na sɛnɛ de tuma bɛnna juma don ma a y'a sɔrɔ misiri seli waati don dunufɔlaw bɛɛ bilalen bɛ sɛnɛ ɲɛ u bɛ ka dunubu kana misiri falen kelen bɛ kutuba la maa tora ka carin kelen maa min tora a kɔfɛ a ma tɛmɛ maa tan ni fila maa tan ni kelen kan. maa tan ni fila dɔrɔn de tora bɛɛ bɔra anw ka madabi la ni alimami bɛ seli a k'a sɔrɔ cɛ tan ni fila dafalen b'a kɔfɛ a k'a sɔrɔ bɛɛ fana ye hɔrɔn ye a bɛɛ ye dugu sigibaga ye a bɛɛ ye cɛkɔrɔba dafalen ye denmisɛn t'u la muso t'u la jɔn t'u la n'o sɔrɔla juwa bɛ kɛ n'o ma sɔrɔ a bɛ seli fana seli. Allahu akbar ya Muhammad k'a fɔ fɛn min inda Allah n'o bɛ Allahu ta'ala yɔrɔ o ka fisa min Allah ka tɛmɛ dunufɔkan kan wa min at-tijarati ani ko masandisi natɔ kan wallahu ala khayrul raziqin garijɛba bɛ janna so hɛrɛma kabila kɛra o y'a interdit Madina kɔnɔ sɛnɛ tɛ don fiyewu juma don fɛ fo ni juma seli banna sa kabila kɛra o y'a interdit. Allahu akbar suratul munafiqun ye munafiqu ko bo suran ye madaniyatun madina ka do ida sharata ayatan ngene be suran ngono bismillah ay kala da min Allah ta'ala to barkan mai arrahmani ngene mallo bolen di Allah ta'ala arrahim ya rayna kala len di do ida tasib na mela aba kuma do am Qur'an aya koro min fa ka koro don kisa nu o bi da kope ma te ma kala kisa lo ni kalma dori da kisa ta yere mo musa ni Qur'an lugaw do kisa be ba be lugaw nu de kono ni lugaw ko be ba sa Qur'an de kono ama tulma jo do am Qur'an yere kulu min fa aya tulma do fe mana mi jaka al-munafiqun ni munafiqun nanima qalu bafu yenu ni nashhadu aw bashira innaka kafu rasulullah am bashira kafu ya la bashidin wallahi ala ba don innaka kafu Muhammadu la rasuluhu ya la bashidin wallahi ala yashhadu ala bashira innal munafiqina lakadibun yalawdo ittakhadhu aymanahum yali man yamira awlan yani kallimi uyo min ka awnyina uyo demne junnatan ko ke sinzanye ko birula fasaddu ya mo kumaniya an sabilillah ka wallahu ta'ala ka sirabat lirin dodima innahum munafiqu kana ke juyara kanu yara ya maluna min bara zalika bara ju yali ya donwa annahum wadi ka munafiqu amanu kulli manenu nenguye thumma manengo wa kafaru kafiranu duskunye qatla wedanga walike ala qulubihim dala fahum olu la yaquluna kulli man yafamuya wa idha tumanami ra'aytahum ne ka kuma nin ke ni munafiqu ye tujibuka ajdamuhum farkulo chenye ko ju bi ko ya fini ma min bu karo bi ko ya wa yaqulu ko ka bi krepe tasma bi kluba do le qawlin rabbaka lamu nengadi kannahum nasa ulu sa u ka farkulo bonya ni dine famiya baliya abike ni na ko yiri kurundu musannadatun ni ma yiri kurundu ba ko la yaqibuna am yiri kurundu amundo wa ya munafiqu bo chu Abdurrahman Traore ka boss duba abina kalama da dunwo do ka boto atato ko mawli atamani maka jogi wasu bai an yara ga an kala yon la me bado be shanam demdo abina kala yon la me abarna utara aw perila ay cibla ka ngadu kai ala ka kere na amuna ya sabuna kullu sayyatin perenga go munafiqu go bisriya alayhim da ko wolu de kan munafiqin nu ala du di ju yere fa'azaru ko rasula fa'atallahu ala yudana anna wajmendo yufakuna ku yelma ka bolli mangema dallu jodengo wa ila mami ila nuko lahum munafiquma alaw kana yaqulu rasulullah ala ka ya fanyina ala fe lahum awye law rusul mami na ko mata to ay mu'minu rambo
minta ayi ne bɛ min na o bɛ mɔ ورأيتهم ibuye يصدون ibu kɔdi wa hum alhala mawlu مستكبرون ala yɛrɛ kun jɛbonya bagaba ye سواء a ka kan عليهم olu ma أستغفرت ye yafa ɲini ala fɛ لهم u ye wa أم walima لم ne ma تستغفر yafa ɲini لهم u ye لن يغفر الله ala y'i kala a ka masaya la k'a tɛ yafa لهم munafiqu ma إن الله yadɔ alahu taala لا يهدي القوم ala tɛ maaw kana الفاسقين maa minnu kɛra bɔbaga ye diinɛ la هم ni ma munafiqu dɔn الذين olu de ye maaw ye يقولون olu de y'a f'u jɛɲɔgɔnw ye لا تنفقوا maaw kana balo di على من maaw kan عند رسول الله maa minnu bɛ ala kɛra kɛrɛfɛ a kana balo d'u ma حتى ينفضوا u ka cɛri ka bɔ a la ولله خزائن السماوات k'i mana o sigilen ko dumuni de bolo ni dumuni tɛ dumuni ka taa k'a to yo ka ambar ko koy madam la ilaha illallah silamɛ ka kafiri ka amadu bɛ silamɛ la ni ye munafiqu yɛrɛ de nin kɛ alakira la fɔlɔ madina kɔnɔ k'a fɔ ɲɔgɔn ye k'u kana dumuni tɔ di silamɛ si ma o kana ni kuma bɛ yen ka min fɔ a kana muru kelen d'a ma ko n'o ma balo sɔrɔ k'u bɛ cɛri nka alakira sigilen to ala ko cogo di ولله خزائن السماوات yala olu ma se k'a dɔn k'a fɔ sankolo 7 mangasanba falenw ye ala ta ye والأرض u ma se k'a dɔn k'a fɔ dugukolo mangasanba falen ninnu ye ala ta ala ta ye ولكن المنافقين munafiqu لا يفقهون olu t'o faamuya يقولون olu munafiqu de b'a fɔ لن يرجعنا a ka surati bani mustalaki la ko la in raja'na wallahi n'anw seginna إلى ka المدينة taa madinɛ la yakhrujanna al-'azlu maa ba bɛna labɔli kɛ منها madinɛ kɔnɔ maaniw na ولله العزة ko maa baw na maaniw labɔ abudulayi bin ubay a ye nin de fɔ ale hakili la ko ale ye maa ba ye ko ala kɛra ye maani ye ale hakili la ko olu munafiqu de ye maa ba ye ko mumunu ye maaniw ye ala ye jumɛn fɔ ka da nin yɔrɔ kan ولله العزة ala ko bonya ye ala ta ye ورسوله ولرسوله islamɛkɛ min n'i bɛ bonya n'i b'a fɛ ka bonya yɔrɔ ɲini n'i bɛ taa ɲini a ko k'i bɛ tilema dɔ k'ale ala mɛn walilahi العزة bonya ye ala de ta ye a b'ale de yɔrɔ ولرسوله bonya ye ala kira de ta ye bonya bɛ ala kira de yɔrɔ وللمؤمنين bonya ye mɔminnu de ta ye bonya b'olu de yɔrɔ t'olu fara olu kan n'i y'olu sɔrɔ i ye bonya sɔrɔ ولكن المنافقين munafiqu لا يعلمون يا أيها الذين ya mɔgɔw آمنوا aminu limaniyara لا تلهيكم أموالكم a ka nafolo caman kana aw sugu la ولا أولادكم a den caman kana aw sugu la عن ذكر الله ka bɔ ala tala tɔgɔ fɔli ma i ka nafolo caman ka n'i bali zikiri fɔli ma a ka n'i bali misililata ma i ka nafolo ɲini ka n'i bali wajiza kɛli ma a ka n'i bali hadara kɛli ma n'i bali l'o la i bɛna dɔn k'i kun tɛ ko kunna ala ko cogo di ومن mɔgɔ o mɔgɔ يفعل ذلك n'i taara i ka wari jate n'i ka wari de bɛ ka ala ye k'a to ye ka ala tɔgɔ fɔ ye k'a to ye فأولئك olu jamakulu olu tigi الخاسرون maa tɛ tiɲɛn'o ye وأنفقوا aw silamɛw ka jaga bɔ مما kabini nafolo la رزقناكم anw masa y'aw garisɛgɛ nafolo min na من قبل أن a ye jaga bɔ يأتي أحدكم الموت yaati a ye mawutu يأتي الموت sani saya sababu ka na أحدكم aw sɔ kelen ma فيقول ni saya bɛ n'a ka sɔrɔ i ma jaga bɔ i bɛna fɔ ربي ne ma لولا أخرتني a mana kɛ ni kun sɔnna ka ne ma kɔnɔ إلى أجل ka taa tijali ma قريب min ka sɔrɔ ala san kelen pe di yan maa min ma jaga bɔ ala kalo kelen pe di yan ne wuli ma ka jaga bɛ bɔ ni ma taa hiji a b'a fɔ ala san kelen pe di yan n bɛ taa hiji kɛ n'a y'o fɔ a bɛ jumɛn fɔ فصدق ne na taa saraka bɔ وأكن ne na kɛ من الصالحين gɛlɛ dɔ ne na taa hiji kɛ ولن يؤخر الله نفسا ala ta ala ko cogo di a ko ala tɛ nimisi ba kɔnɔ إذا mana min جاء أجلها ni min tijali sera والله ala خبير ala ye dugulen ye بما ni fɛn ɲɛ ta na ni baara سورة التغابن ni ye ɲɔgɔn dun kiri ye مدنية makiyatu madinaka do walima maganga do 18 ayatan fi ni sura in kɔnɔ بسم الله ye kalan daminɛ Allahu taala tɔgɔ barikama ye الرحمن ye nɛma lɔbɔlen tigi Allahu taala ye الرحيم yaara yɛrɛ gɛrɛgɛrɛlen tigi do يسبح ما fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ subanlɛ fɔ kɛ لله Allahu taala ye في السماوات fɛn bɛ sankolo 7 kɔnɔ وما fɛn bɛ ala saniya في الأرض fɛn bɛ dugumakolo 7 kɔnɔ له الملك bɛɛ ye ala ta ye وله الحمد fɛn bɛ Allahu taala ye وهو ala قدير ali se masa ye على كل شيء
fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan هو ala الذي ale de ye masa ye خلقكم ale de ye aw da فمنكم كافر a ye aw dɔw da k'o kɛ kafiri ye o b'aw la ومنكم مؤمن a ye dɔw da k'o kɛ mumuni ye o b'aw la والله ala بصير ale de ye nin masa ye بما ni fɛn ye تعملون a bɛ fɛn min baara خلق السماوات n'i dara k'i ye kafiri ye dɔrɔn i bɛna sa kafiriya baara de kan n'i dara k'i ye mumuni ye i bɛ sa mumuniya baara de kan o maa jeli jeli don a dara ko mumuni don nka a dara kafiri a fa ye kafiri ye ba ye kafiri ye a wolola kafiriw cɛrɔ ani kafiri denw de lamɔna ɲɔgɔn fɛ a bɔra ka taa ɲɛfɛ a taara silamɛw ye a farala olu kan a kɛra olu fɛ fa kɔniya nana a la ba kɔniya teriw kɔniya nana a la a tora silamɛw fɛ fo ka taa sa ka tabi don alijinɛ kɔnɔ dɔ bɛ yen a fɔra ko mumini don ko a tigi bɛ mumini ye a tigi wolola a kafiri lama a bɛ kafiriw cɛrɔ a ma bɔ a faso la dɛ a tora yen ka tila ka limaniya ka kɛ silamɛ ye ka to fo ka taa saya s'a ma a sara dɔ bɛ yen a fɔra ko kafiri don nka a nana wolo muminun cɛrɔ ani a faw bɛ yen faw ye kafiri ye ani muminun bɛ ɲɔgɔn kan a ma kɛ muminun fɛ a tora fa nɔfɛ fo ka taa sa kafiriya kan dɔ bɛ yen a fɔra k'o ye kafiri ye nka muminin de y'a wolo a mɔna muminun cɛrɔ ka baara bɛɛ kɛ muminun nɔfɛ saya tuma sera a taara kɛ kafiri ye o de ka dɔgɔ o de ye kibiriti lahamari ye Allahu akbar خلق السماوات ala ye sankolo wolonwula da والأرض a ye dugumakolo wolonwula da بالحق tiɲɛ ye وصوركم ala ye aw sawuraya bila فأحسن a صوركم y'aw dilan k'aw sera cɛ ɲa والمسير bɛɛ lajɛlen laban yɔrɔ إليه a bɛ ka taa Allahu taala de ma يعلم ما ala bɛ fɛn dɔn في السماوات fɛn bɛ sankolo wolonwula kɔnɔ والأرض fɛn bɛ dugumakolo wolonwula kɔnɔ a b'o dɔn ويعلم ما ala bɛ fɛn dɔn تسرون a bɛ fɛn min kun dɔn وما a bɛ fɛn dɔn تعلنون a bɛ fɛn min bange والله ala عليم hali n'i dɔnni masa ye بذات الصدور kɔgɔ disi dun ye ألم يأتكم نبأ الذين yala aw mangaw yala maaw ka kibaruya masaw ma wa كفروا maa minnu kafiriyara من قبل ka fɔ aw ɲɛ فذاقوا fɔlɔ kafiri ye nɛnɛni kɛ وبال أمرهم ka kafiriya kɔlɔw y'a nɛnɛ ولهم عذاب k'a sababu ye Alimun. alimun bɛ maa dimi ذلك diɲɛ lazaba in بأنه sababu kama ko ɲɛ كانت رسلهم ka kiraw kun kɛra تأتيهم kiraw bin'u ma بالبينات olu jɛlenw ye فقالوا kafiriw ko kiraw ma أبشر yala adamaden dɔ de don يهدوننا olu bɛna anw kana ma kɛ malika ye فكفروا kafiriya n'o sababu ye u وتولوا y'i kɔdi ka bɔ limaniya ma واستغنى ala الله yɛrɛ kari la ka bɔ n'u ka limaniya bɛɛ ma والله ala غني ye masa karilen ye حميد sanu masa do زعم الذين maaw y'a kunna kuma fɔ كفروا maa minnu kafiriyara أن an ka fɔ ka fɔ olu لن يبعثوا k'olu tɛ kunu abada lan ye bɔ a k'u tɛ kunu abada قال n'anw sara tɛ kunu fiyewu ala ko cogo di قال ya muhamadu a f'u ye فلا naamu tiɲɛ don وربي i ka lami ma ɲi لتبعثن walahi u bɛna aw kunu ثم o tɛmɛnen kɔ لتنبؤن u bɛna aw kubariya بما ni fɛn ye عملتم a ye fɛn min baara وذلك kununi k'aw kubariya n'o ye يسير ka nɔgɔ على الله ya alahu taala kan آمنوا o de kosɔn aw ka limaniya بالله ni alahu taala ye ورسوله n'a ka kira ye والنور a ye limaniya ni nɔɔrɔ ye الذي nɔɔrɔ min أنزلنا masa y'o jigin والله ala kabiran ni dugulen ye بما ni fɛn ye تعملون min baara يوم ne ka don ko suma يجمعكم ada bɛ adamaden bɛ fara ɲɔgɔn kan ليوم الجمع jamalajɛ don n'o alikiyama don ye ذلك jamalajɛ don يوم التغابن dunni don ye silamɛkɛ bɛ kafirikɛ don o don ومن ɔn dunni don dunni ye min ye i ye sanni kɛ maa fɛ fɛn min bɛ feere sugu kɔnɔ dɔrɔmɛ 10 a y'a feere ma 100 e na ɲininkali ko cɛ ko e nin san cɛ ne bɔra fɛn ɲuman na mɛ n ye nin san dɔrɔmɛ 100 ko dɔrɔmɛ jeli kɛ ko nin bila a ko karisa nana nin ye jeli ko dɔrɔmɛ 10 i bolo k'i gafe wele nin cɛ in de farila ne ma o de ye dunni ye alikiyama don kafiri mana bɔ alijinɛ so min dɔrɔ a tɔgɔ la o b'o yira la n'i tun kɛra mumini ye ko i ma kɛ mumini ye i kɛra kafiri de ye i ka jahanama so filɛ karisa y'i ka alijinɛ so tiɲɛ ta e fana y'o ka jahanama so tiɲɛ ta o ka jahanama so ye fari kun e ka alijinɛ ye fara silamɛkɛ kun Allahu akbar من mɛ ale ko mɔgɔ min ni maa min
لمن يرى بالله يا الله تعالى ويعمل ني باركه صالحا بارك منا نكفر سيئاته سيئاتي أم سبوت لما كجوما بي عنه كبوات لما ما ندخله أموت جدو جنات الذين فروقنا تجري الأنهار كفلهم بقولي من تحتها الذين فروا من جوا خالدين على كون أتوب من النور فيها الجنين منو أبدا ذلك الجنين سرق الدنيا الفوز يا رسول العظيم بصروا من جبوا والذين كفروا كافرين وكذبوا بآياتنا مثلا القرآن آية أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير ما لمصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله ne Allah Ta'ala ka wani min filaga ni sura mi ni ala ga ladre يهدي قلبه ala bo tilama bisgun gana والله da su balima wallahu Ta'ala عليم alde doni masai بكل شيء ye pengele ngele mbele gele وأطيعوا الله au islamu ka tuwala ga yamru وأطيعوا الرسول ka tuwala ga yamru kango فإن توليتم ya ko dindu فإنما رسوله inna ma kira la seli على رسولنا min bangene be على رسولنا ma chidenga الله mana masa لا إله ماشي ما كان إلا هو قال الله تعالى فليتوكل المؤمنون على الله قال الله تعالى كلمة يا أيها الذين يا آمنوا لمن يرى إن عدوا أيوة يا أيها الذين إن من أزواجكم من فلانين من تبنينكو يا أيها الذين آمنوا كلن دبي نوبانا من دلبوكا ويلا باين bon o ye sabali o ye tubi ye bon a ye an filɛ ka min fɔ kana a ye nin ban dɔrɔn an don sora na o sora in jumɛn musow ka sora n'i ye muso furu sa o sora bon a ye nin nati maa bɛ se ka i yɛrɛ tanga ko caman ma nka muso kɔlɔlɔ n'i den i tɛ se k'i yɛrɛ tanga o ma a ko cogo di يا أيها الذين يا آمنوا لمن يرى إن عدوا إن عدوا أكاد الجبوبة من أزواجكم أبناء فرمسو دولة وأولادكم أنا أدون دولة لكم أو يه فاذروا يا يرك رسولة أنا مسدو بيو يجبودي إدين دو بيو يجبودي إبا على فوت على في إبا على في مسين تدور الشبه ها ne barako tɔngɔ tɔ ye bɔ o kɔnɔ a b'o bɛɛ la e ye silamɛ jɛlen mɔgɔw ka alimami ye o ye e muso ka cɛsirilen bɛ dunufɔlaw de ɲɛ Allahu akbar wa in ta'fu n'a sera ka yafa ka ban musow bɛɛ kolangolo min ka o la n'a sera ka yafa o ma n'a y'a pan u ka baarajuguw kunna a ye yafara l'u ye Allahu Ta'ala ala ye yafari masa ye ala bɛ hinɛ dɛ إنما أموالكم وأولادكم شاما وأولادكم الدين شاما فتنة ويجرى دي والله على إنه راجل فرجب على يرو عظيم جرجمين وكبو فتقوا الله سلام ويسر الله تعالى ما استطاعت واسكت بجاني من مصدرية ما استطاع يرو ما استطاعتني ما استطاعت واسكت بمجال واسمعوا وباو أواجهني إني واجل كمي أو كل ما واتيو نو يا أول أكتو على نكراكو وانفقوا نو كاكا سرقابو أكا سرقابو أيان ودي هذا لما ينفقوا ومن مقومو يوقع نو يا مامن بلي شو النفسي إني قد داخل يجلنا فأولئك هم المفلحون مما تشلون إن تقرضوا الله سلامه والله على دونو قرضا دونو حسنا من نوع شيء يضاعفه دونو من جودي لكم ويغفر على بيافا لكم أوما والله على شكور بركة مساي عليم مسمينه على بيكون ولين دمائي وشهادة بغنين دمادو العزيز على المساء كم مساكو الحكيم أكيد بيننا غبار سورة الطلاق يا مسافر سبب سورة مدنية مكينكادو 13 تنسبت بسورة بسم الله كلام دبلنا الله تعالى توبريا الرحمن ين من الله بقول بيجي الله تعالى الرحيم رأينا كلا يرلن بيجو يا أيها النبي يا النبي إذا مامي طلقتم النساء يا أمسوب لليري فطلقوهن إذا يا رباريا طلقتم النساء معنا أردتم
طلاق النساء لا مسوب للجني وطلقوهن aka muso bila لعدتهن u ka si da ye وأحصوا العدة ni bɛ muso bila saniya la saniya kɔnɔ i b'a to yen komi muso ye dimina ko gɛlɛn sisan se dusu la i b'i sigi fɔlɔ a ka don règle la n'a donna règle la n'a banna i bɛ si dusukun na halisa a k'o saniya ban muso i kana s'a ma saniya in kɔnɔ i ka si yɛrɛ la n'a y'o ban a n'a don hayida wɛrɛ la n'a donna filanan na dɔrɔn a furusa o tuma a dɔnna sisan kɔnɔ t'a la nin de ye sunna bilali ye i bɛ mun ye surtout e filɛ ka min fɔ e bɛ mun tɔ jugu e bolo i bɛ mun den bɛ sin na dɛ hɔrɔnma kosɔn dɛ i bɛ mun o kosɔn san fila tɛ o tɛ san fila kɛ n ye kalo kelen de kɛ dɔw kalo 6 dɔw kalo 7 dɔw ta ye kalo 7 o tɛ hayida ye fo den ka si min ka se o ma nin de ye sunna bilali ye sunna bilali ye nin ye bida bilali ka tiri ka muso bila ka muso bila yɔrɔ min kɔrɔ k'a ko bɛɛ ba i kɔrɔ dafuruya kelen kɔnɔ o de ye bida bilali ye a ma kɛ wa n'i y'a kɛ kɔni a bɛ kɛ nin kɔni wɛrɛ b'a sɔrɔ min ta bilali mɛ n'o kɛlen ni bida bilali a b'a fɔ k'u karamɔgɔw ko tin tɛ bɛɛ cɛ i tɛ i muso lasegin n'i y'a bila bilasi hali i diminen n'i ye dulɔ min k'i su kana f'i muso ɲi haramu a banna a bɛ haramuya kosɛbɛ dulɔ la kɔni u b'a fɛ dulɔ u bɛ gɛlɛya da o kan mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔw ka fara dulɔ la a ye dulɔ kɔni dɔn i bɛ hakili dɔɔni kan o ni nin kɛra la ilaha illallah Allahu akbar وأحصوا العدة silamɛw a ka nin bɛɛ tanga a ka jate واتقوا الله a ye sira Alahu taala ɲɛ ربكم ni ala de y'aw ma ya kɛra n'a ye yamarukan minnu b'a k'o kɛ لا تخرجوهن n bɛ jaka seere daw ye n'a y'a muso minnu bila a ka n'u labɔ من بيوتهن u ka sow kɔnɔ fɔlɔ ولا يخرجن musow yɛrɛ fɛnɛ kana b'u yɛrɛ ma إلا أن يأتين ko ni muso ninnu nana بفاحشة juguman ye مبينة n bangenen don kana bɔ fo lida ka ban وتلك n'i ye muso bila a bɛ bɔ dɛ muso bɛ to so kɔnɔ hali ni wa ka bɔ muso somɔgɔw b'a bɔ kana bɔ o tɛ sariya ye i sigi ye fo a ka kalo 3 dafa ni kalo 3 in sera ka dafa e ka tɛmɛfɛn ma caya da la tilabiɲɛna ta ma caya ŋɔnɔ siɲɛ ma caya i y'a faamuya n'o kɛra o tuma ni lira banna muso bɛ taa masa bilali kɛra tile 2 tile 3 e nana nimisa i da sokɔnɔ i kelen i ye yiri da sokɔnɔ yiri cayara i bolo i siri ɲɛna an bɛ sira dɔ d'i ma kana malo mɔgɔw ma kana sira maaw ye dugu jɛra dɔrɔn wuli dɔrɔn i ka taa i ka fini ta ka taa don denni ka so i bɛ foli kɛ fɔlɔ n'a ma se ka tile la i bɛ don i b'i da nka jiri an ka min jiri an ka min n'a ye jiri ma yɔrɔ min i bɛ wari bɔ e denni ye maa la ko n'a tɛ kɛra tobili kɛ o y'a bannen n ka taa a bɛ jate nɔfɛ kelen o ye bilaliko kelen ye o ye bilaliko kelen kosɛbɛ n'i ye 2 kɛ a b'o cogo la ni sabanan dafa o tɛ segin tuguni dɛ Allahu akbar وتلك an filɛ ka fɛn minnu fɔ aw ye حدود الله ni bɛ ala ka dancɛw ye ومن mɔgɔ o mɔgɔ يتعدى n'i y'i sago حدود الله ala ka dancɛw kunna فقد ظلم نفسه walahi i yɛrɛ kun tɔɲɔ لا تدري e t'a dɔn لعل الله se ka bɛ Alahu taala يحدث أمرا i y'o di ka mura ala bɛna ko dɔ sinbi بعد ذلك labi in kɔfɛ ni muso ma bɔ ŋɛɲɛ dɔ bɛ n'e la i tɛmɛtɔ ka taa ɲɛgɛn na walima i tɛmɛtɔ ka taa misiri la i ɲɛ tigɛ i bɛn n'a ma i y'a ye n'i taara misiri la seli kɛ k'a dafa ni seli ɲana min mago segin kana min nana tɛmɛ i ka taa su kɔrɔ dɔrɔn ta n'i ka birifini ye o ye bilaliko kelen ye a bɛ kɛ bilaliko 2 fana la ni 3 kɔni kɛra a tɛ bɛn o ye haramu ye n'i ye muso bila ko 3 la dɔrɔn fo cɛ wɛrɛ k'a furu
Allahu akbar فإذا tumana mina بلغنا ni muso sera أجلهن ukati jalima فامسكوهن famsikuhun aw ku somne بمعروف ni nyuma asiri ga dai agati ka so akiga toblige ga shu safa أو فارقوهن wal mani lidabba masala muso am atoy muso inga muso en bara nyonya بمعروف ni nyuma to lidabba ni lidabba ne ga ya ba mara tu ga so washidu ذوى عدل washidu achamnu bidawo muso blaga shiriya boke ذوى عدل ma klenen flak dunge shiriya bo منكم kabna awla muso la tegininga wal ma afara nyonya ga أواقيموا الشهادة aliko ni tulu wele ne blali ke